sani salli wala wakati kase inshallah. Iyan yin kalim minke al-qurbani kabato fenke ki gere alala puru kajiya na fado nyini ale tara habila ni qabila tafo kulu yebato fenke kata alama ku yere gele alama chogomi yala be daga hada madem fana ka bagando kantige alaye me eye bagayin kantige alaye pour alaka garjege foni do dima ube denko de bila ka dendima ube musoko gele yare makika musoko noya yala be daga ka bagan kantige ningan ya kamawa ale kala nyini ninde bo doni ke ba wiya yira anga silamiya sariyala fingo fenye batawde kantige lew ebe nunun ke ki bisukun kala shi ku ke ala kelempewde kanu ke jinya nafane jinya entre nyini kama me uke to alaye ibe ala deli ni ka baranyumay ifule ka kantigeli minke alaye ki bisukun kala shi alaye iye bisukun kala shi minke ka kantigeli minke alaye ne bisukun kala shi minya ala deli no waye ka barade parce que mogo be se ka tawassulu ke ni ka baranyumay anyo misaliya ke mogo saba min do na kulugon kono kulungon da tugura udala awo ko fuy tese kam bonne na fonnanya ala dele nan ka baranyumay doy ka baranyuma doye bange baga bato de ke kaddu sukun kala shi ka bango bato ke ala kama ay ala dele na ka bange baga bato ntigi ala nka bange baga bato mi nyaake ay ala jati de kama ambe gele ya min nambu akulu do cira ka bo kulula wo bora me utese ka bo fulanna akon tigi ala ne fana ye nyuma min kiye kan yere mina ka bo haramuma mbinan ke de muso de tumba kadinye kateme jiya muso beka nya nyini jene ya lande serala sangele man do nana manana debe nyini fe nye dinare kemeni muganta ka dama sanu menko nete seki demene fo nye femmi nyini fe har do de benela nka jeyino fe anka jene ya fe ni sonno ma sanu fule ni ma so manta dima de gummi be muso en ka sonna nye dinare kemeni muganta aya yere bilanye fana tuma mi shigira a shen fulani nyogonce liman yabe muso do sukun har ga ko ya abdallah ittaqillah wala tafudu al khatima illa bi haqqiha akwala ka jo siralanye kanin ka bogo tigni ya wuli ni furti nike akotuma mi muso nyen ni fo muli lan taraba suranya to ati komin ta fede har ga kanu bindu sukun kono mi alaye sirenya donin dusukun kono nya toy alakama alakama wonye sanu dama fana nye sanu nto abolo ntigi ala na ya suru ne ninke ala kilimpe kama ambe gele ya min nay kam boala do farla woka mi utese kabu sabana ko ntigi ala akon ne fana to nye se tigi de mbe mo bila bara de la kusara dondola dona na tilancela nya bila bara banne munu nye tile mume bara ke nyu ka sara dafalen duma ale ye bara ta tile tilance de la ani sara min ka tile tilance sara nyata kadama a jorala a banala a dimina na tara ka tumbolo aka sarai ne ko marashi ko odela ka jago ko odela kan na folo chaman so dondo la droit de sera nana ako karasa nyinka sara min toy bolon ka sara de ne ko ma inyabe nyame lai inyabe misila inyabe babala inyabe jonjola nimbe yi kasarade akwala kajo kana tilim ko keninya sa nga sarade mbeta akon nimbe yi tade aya beta tarana be amakilentoy ala ninye ninke ala jati de kama ambe de gumunambo ala wa kulu farala kabota ubora katama wala doni ke ko ika kantigeli ka baga kantige ke ala kama baga kantigeli ko fe be ala deli minke ya ibe ala deli demina ibe ala deli ka muso ko min be noya abo kiye me niye wa batoke kantigeli fe nke tiyan na fade kama ibe se kata do aya kono man kana yuridu al hayata dunya wa jinataha nuwaffi ilayhim amalahum fiha وهم فيها لا يبغسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وهبط ما صنعوا فيه وباطل ما كانوا يعملون هذا مدين كان بطوني لا غرق كو كني جيان نفاني ني يبسكو كني على
ala kala dusukun kala silen kofe ala bato kofe ala ko kofe nganya wore min na fo wore min bi bolo jiya ko lay bo faraka me kana bato ke ni jiya ko sembulu ye doni ke ba ko ni yo ke dorobe doni aya ko ko do fana abe ko fila abe se ka do abe se ki la se ki sama kata fulan ka yo fitini fana ma wala bara ala bato bebe ke ala de bato in keli kofe ala ye ika jiya ma ko ni ka jiya haju min be ba ni ala fi ha ko qisasu fagalila kekere ko kelen kere kelen bala silamiya sariya laba ko kelen kere keren tala fagali kera chogo mi amba tigi faga o chogo de la fonna ya sura ya tigi faga chogo la silamiya sariya te jonai jenai an kan mo faga o chogo la de wala anta tigi faga o chogo la mana ni mo ye mo faga aye muru de da akanna ka kan tige ka faga ni an fana ye kiri tige a sabatira ka namba a faga an be muru di mɔgɔ de ma ka kan tige de comme a ye nin kan tige cogo min o kɛra de yahudiya a ye muso dɔ faga ka a kun da kabakuru ka kabakuru wɛrɛ ta k'a kun ci sanu minnu b'a la k'a ka sanu ta kiri sele cire ma a k'u ka yahudiya in kun da kabakuru ka kun ci i ye mɔgɔ faga cogo min an b'i faga cogo de la fo n'a y'a sɔrɔ ale bɛ mɔgɔ in faga cogo min a ye tasuma de don a la k'a jani an ka sariya ko an kana mɔgɔ si kana lajabali ni tasuma ye ni tasuma tigi tɛ na ale ye mɔgɔ jani de a fagatɔ a ye tasuma de k'a la ka jani ni anw bɛ ale faga ale ye ala sɔsɔ k'ala kuta ka haramu kɛ nin faga cogo la anw fana t'ale faga o cogo la parce que silamɛya sariya y'anw bali an kana mɔgɔ faga cogo la mais an bɛ marafa kɛ k'a faga ou bien an bɛ bamuru kɛ k'a faga o sinon ni ayiwa o cogo tɛ i ye mɔgɔ faga cogo min n'an b'i faga an b'i fana faga o cogo kelen de la Mumbai ni ye kuma min fɔ dɔrɔn ko olu ye hijira de kɛ ka taa sigi dugu dɔ la u n'u ka masaw u y'u hijira kɛ ka taa sigi dugu dɔ de la pour u bɛ se ka ala bato ye cogo min ko ja o dugu in fana olu ye hijira kɛ ka taa dugu min na u y'a sɔrɔ bɔli bato bɛ i tɛ se ka silamɛya kɛ ka bange u bɛ misiriw datugu misiri ni ko i bɛ sali misiri kɔnɔ i bɛ misiri datugu ko i tɛ sali la kɔnɔ bɔli bato de bɛ don de b'u bolo bɔliw ka don de b'u bolo n'u bɛ ɲɛnajɛ k'o la ka bɔliw sɔn bon ko olu tɛ se ka to o dugu in na mais olu ka masaw baw ni faw tora dugu in na ko olu tɛ se ka to dugu in na olu sagira ka na ko olu baw ni faw ko n'i nana dugu la silamɛya tɛ ko e de bɛ sabati i ka silamɛya sinsin i ka kɛ sababu ye silamɛya ka don dugu la ko olu ko o kalan tɛ olu la kalanbaga de n'i ko n'i sigira yɔrɔ la i bɛ se ka mɔgɔw wele ka mɔgɔw yɛlɛma mais olu ma kalan olu tɛ se ka mɔgɔ yɛlɛma ko o la an bɛ kɔnɔnajɛya jumɛn kɛ olu ye ale ta ye nin de e ye kow fɔ cogo min n'u sabatilen b'o cogo de la i y'a dɔn ko ka taa hijira kɛ n ko hijira kun yɛrɛ n'i bɛ dugu la i ka silamɛya jɔsen bangalenw n'u tɛ se k'o kɛ dugu min na a wajibira o kan i ka bɔ dugu la i ka hijira kɛ ka bɔ dugu de la silamɛya jɔsen bangalen ye jumɛn ye dɔw b'a jateminɛ dɔw bolo silamɛya jɔsen bangalen de bɛ sali n bɛ su n bɛ se k'i ka jaka bɔ nin bɛ nin kɛ yɔrɔ min n bɛ nin kɛ jamana min na dɔrɔn silamɛya jɔsen bangalen b'o la i ma faamu silamɛya jɔsen bangalen dɔw ye ninnu ye mais silamɛya jɔsen bangalen yɛrɛ ye mun ye al amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar
kamogo nyamara ni nyuma ni nye fulan ka foya de ayabila ni nye bidia ye ayabila tauhidi ye ni nye ayata sunna ye ninde ayata silamiya jonsen bangalen fule ninde Cheikh Sal Fawjani ko ni tese kan ninke dugula akoy tese ki ka silamiya jonsen bangalen ke al amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar o de silamiya jonsen bangalen yere fu bangalen no tese ka ke yoro ebe o yoro la tese ki ka silamiya jonsen bangay ikan ka hijira ke ka bo yoro la de wala na utara ni dugumina ni bodi bato de be wulu de be misiru datu aw tese ku ka bodi bato yimbali ku bila kata tawhidima aw tese ka misiru dayile ka salle ambe min fawe abese ka sallu ke yurome abese ka sun ke yurome a togola abese ka aka woleli ke yurome a togola kamo nyamara yurome kamo bari ko jugula yurome aye bonin duguna ka taw yoro de la mo te hijira ke kata nin duguna bal nin dugu masina ya fo cogo mi de na bo cogo de la wajible mbeka ika hijira yere de ke kabo nin dugu la kata dugu la a wajible ko nin dugu su yere ka hijira de ke kabo e kata dugu la ibe se katoy kelende na ya sore ya fo cogo mi e duni ke bagay al amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar be se ko kay ibe se ka mo nyamariya ko ka tawhidi ke ka suden ka sunnata ibe se ka mugo fatanya ka bo be fulan ka fuyene boli botomina ibe se ko balala ko wele ka bo ola na ya soro ibe se ni na ibe se ka to duguina itori duguina silamiya masalaha bala me na ya soro yette se kan ninke duguina a wajibile mbaka ka hijra ke ka boy dugumi na be se ka silamiya jo se mbangale unke akatai bo ko mbalma muso do kanyene kalido ko do be yoromi muso chama be ube su me ute salli ko ambe konnan jajuman kune ambe konnan jamun ke ambalma muso munum be sunnu te salli ambe konnan jamun fuye u ka salli nu ma salli ube summi nala mako sitala kirende ko ma bayna rajulin wal kufru tarku salat man taraka salat faqad kafara kiren ko hada made min bini kafiriya ke salli to ni dero ni mugo mo ye salli to yi kafiriyara al ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salat faman taraka salat faqad kafara kiren ko lahidum min be anni kafirun yogonce ni ye kafiriye ni ye islamai salli dero ni salli to yi awi kafiriyara man taraka salata faqad kafaran aw ashraka arisa dola kiren ko ni mugo mo ye salli to yi ikera kafiriye we kera mushrike donc mogo min te salli i ka su ala mako sitala ambe konan jamin kambar mo muso munum be su nu te salli puru ka sun kun nafa ka minu ye akajja te ko be batola u ka salli u ka farra salli duru salli ku matarafa mogo te farra salli duru salli ka matarafa ni e sunala mako te ka sunna e kafiri de ala ka hakni mandama bo ko ambalma dobe ko ale ka sungalon nafila chogo ko ale be joko fula de sali joko folo abe fatia kala ka kulu wala kala iko siya tan fula de wa iko ka kulo na kala siya doyi ko joko folo fatia ko fe abe kulu wala kala siya tan fula joko fula na fatia ko fe inna atayna ka bo kala siya tan fula ko aba fo ni nyen nafila banne ni nye ale kan nafila banne silamiya sariya kan nafila to wede min be ninka ni nye ale de kan nafila banne silamiya sunna kan nafila te ciden ka sunna kan nafila te ale kan nafila banne de ni awa ni nye bidiya de ni nafila min fule ni nye ale ye ni nafila min kala makotala akabara sagile mbama ciden ko man ahdasa fi amrina haja ma laysa min fa huwa raddu ciden ko nin dina
ni ye ko kura do la min ta la ka bara be sakima ciden ko man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu akoni mogo ye bara ke bara min ne kan nyamar kanta ka ka bara be sakima ciden ka bara teninka ni nafila sugun nin jo ko fula min fulen ciden ka bara teninka amma ke abara mam go nyamarala atigi ye bara fuke baraji tala de aye bara fuke aye bidiya ke ani foyte bola ni junubute iyakum muhaddasatul umur fa inna kulla muhdathatu bid'a wa kulla bid'atu dalala wa kulla dalalatu fi an-nar nin ka go bid'a mo yesa ko kulla dalalatu fi an-nar haro do muso doye bid'a mo do ka wojo bilina ko be min fo ko kulla dalalatu fi an-nar ko te hadisai o te ciden ka kuma ko mo yere de yow mo do fe ko kala ko akatan nasai laje sunnanu nasai nin jiyara be sunnatu nasai kuno cilen ka kuma de do wa kulla dalalatu fi an-nar fili banti be tasuma de kuno donc ni nye fili banti bara ye ni nye bidiyai jama min naba no fa yin ko fe salli bilade aten nafila la koy aye almami nyini munum ben nafila salli cilen ka sunna chogola na ka segon ani islamiya sariya nafila sugumi chogomi fo aye ta salli almami ko ba kan ni ko bilade ni den nafila kala koy abake ka biri ka wuli doro abe birin kan wuli ni entraînement la ani abe salli ko kelente de biriya fili bantiya baraji tala ka bara sagiren ba huma abe sat ay iba kala ni lupute ne muy ne te sega français kala te be sega kala iba ni ñi kalimin ke ko école dende ko école donde do ko wulu ya organiser suntige nube suntige ubeke jamaye kata tige dofe comme nous tara suntige do kasto ceni muso be nyagami nyono be chugodi Cheikh Sal Fawzan ni karanina suntige wakati amba organiser ka ke jamaye ambe suntige nyogon fe akolle siriten ni nadinala deki ka suntige ni yere koni ni dumuni tara misirla ika suntige wakati ni ba fe fantam min ka dumuni ke ka farika ube ni balma surmin wole ka aka dumuni ke ka farika bashi tala me ko damana wore garije ko ka ke jama'a aka suntige nyogon fe ube ni chogo na nyogona la biyan kata suntige karasafe sinan kata suntige karasafe o yen nyogon debude ani fana ko de beta boala mun ni islamiya sariyate nyogonta o doye nyinye ni eka sokol eka do kera abe islamiya sariya chogola jeni musote nyagambi abe ta do fe dondola sariya min be bolo eka do kona ta le bolo ka do kono ibo iba sura le marafenda le sheta yirela abe de gulla sama ayen ni ndabila aw aka suntige be kelen kelen ti ka suntige misira mo min ni ala ya no yeni suntige fe min tara misirila ni ba fe ini mo kaje ka dumunike ube e yere ka sokono ye dumunu min to be ka sokono suntige ni ba fe ka fanta hakke min wole kata fara i yere ka ukata ikaso aka dumunike nyogon fe iku ka suntige ibo ke men ninje sugu min fule ka dawa kama kake ayoto tego ko anye aya min fo ka fo jifa sogo ni hatagira la ibadu nya muraja nya akala useminu ka tafsir kono hakili tumbala ka fo tafsir yele la men ka hakili panala onni nyore nyinin kalike ko ya la be daga hada ma desu ni kungo be ela fe mure shima soro ibe min do abe daga ikaduwa sosoli nana la safai kama jahbila akwa daga hada ma de asogo kadu ni darura yiso imam na safai kama jahbila ahmad ibn hanbali aka majabila le ka chogo bela te daga ika hada ma de sudu tumami ibn seminu yennim fulafo ako safai yemmin fo de katene hada ma de sogo ne aya soro du fen si de te bula su da ma foi ka faka kadu de ako famu de hada ma de su de do sufle ni e ko ni ma dumuni ke doribe sa e fana be sa ibe ke suye dum fen wore site jifa sogo site mimbe ka darurai muri foi ka hada ma de sogo inde do asu fana de do
ni e ma du doro e be sa a dagara i ka dun mais semine safa i ka majabi in keneya ako a dagara i ka dun ako safa ye min ko fo a sahalen do mais min ye kungo be ne la nka hadamaden faga ka dun cogo si to daga yɛrɛ ako faamu bon kon ni mɔgɔ ye a yɛrɛ tugu ka mɔgɔ faga ko i tɛ kafiriya i tɛ don tasuma kɔnɔ ka ɲ'o fɔ an m'o fɔ dɛ an ko de n'i tugu ka mɔgɔ faga i tɛ kafiriya i ye kabayira jurugutigi ye parce que ala yɛrɛ tuma min a ye muminiw fɔ ko n'a ye i ka mɔgɔ faga i ka kisasu bɔ a la a ko mais n'i yafara i balima ma ala yɛrɛ de ma a kafiriya ala de ma bɔ i ka balimaya la ala yɛrɛ de mɛ tigɛ kafiriya aya wurida wa in taifatani min almu'minina iqtatalu fa ashrihu bayna akhawaykum ala ko ni mu'mini jamakulu fulanu ye ɲɔgɔn faga aya balimaw cɛbɛ o aya fana la ɲɔgɔn faga bagaw ala mu bɔ mu'minu ka balimaya la delela jelen de ye nin ye ala ka aya la mɔgɔ fagala n'a ya tugu ka mɔgɔ faga kafiri tɛ koyi ni mɔgɔ min y'a kafiriya ya kawarijuw ka hakilinata ahli sunna wal jamaa sheybaw taabinaw ume ulu ka aqidata de iye kawariju ka aqida de ta kafirite kabara junubu tigido amma fa tedo tasuma kuno de an kunna tigi sara junubu ka tahata mashiyatillah kabaira junubu tigi be qiyamah do ahli sunna wal jamaa ka aqida ibe alaka jenne koroy inna allah ufana alaka ayade inna allah la yaghfiru an yushraka bihi ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء وفنا ما فره ويالك آياته على كل مؤمن سارة فلان كفياكا إنا سيرني على من لا غرا نتيا فايما مجنوب من تفلان كفياي مو يا فمغما من يجا مغفقة بودي كنو نيني مغفقة سيرة على ما تحت ما شاء الله ni diara ala ya farima iye min fagala yere bo saraka funan shirala ibe tari janna ni alama ya fima ibe do jahannaba kono ni ka junubo hakke janna ka boyla ibe bo ka tar janna parce que kabayra junubo tigute dume jahannaba kono ube bo ale tar aya kala ko man yaqtul mu'mina muta'ammida fajajahu jahannama khalidan kata aya labanna ko la ko ni tugu ka mu'minu fa ka saray jahannaba de ni aya tawsiri to chaman de bala aya in tawsiri folo ika saray jahannaba de ni alayhi sallallahu alaihi na mi sarado na ya farimadu ika sarai jahannaba ni alayhi sallallahu alaihi na mi sallallahu alaihi na ya farimadu o ya banne ayin koro doye ne ayin koro doye fajajahu jahannama khalida fi ko obe mugode kam minye mugo fagala daga anya fo chogomi ni minye mugo fagala daga de be kafiriya ko ayin la nyini be ke odele فجاءه جهنم آية خالدة فيها دو يا توسير القلود قلودان ni ala ko ni be do jahannaba ko ni be duma ko al quludu quludan quludun lahu nihaya wa quludun la nihayata lahu dumeli jahannaba ko no choguya fulade do dumeli dobe dantala dumeli dobe dambala ma e kabayra junubu tige la nyini de mo ko fagala e kabayra junubu tige be dume jahannaba ko no fo kati ka junubu hakke jene ka boyla ni ka junubu hakke janna ka boyla ibe bo donc ni aya min fule ni tawsir fula de sabatara buna basa bolo ala tawsir folo buna basa ko aya matu sede akoni mo yitu ka mo fa ko ibe dume jahannaba qurtubi ben nindo ahkamul qur'an li qurtubi aka tawsir la ako tawsir folo ko dode nana buna basma ko ama mo fa ka folo de anana buna basi nyinen kan ni mo sigile ko yala niye mo fa ala be ya fi ma wa buna basi ko niye mo fa ibe dume jahannaba ko ite bo ako niye mo fa ibe dume jahannaba ko ite bo munu sigile be buna basi ko buna basi man ko e della ka kuma do fo anye nintede e ma dele ka fo dondola don nana ka e nyinen kan sigile tuguni
ko yala ni mogo min ye mogo faga ala ba ka tubu mina wa iko ni ye mogo faga ala bi ka tubu mina ite dume jahannaba kono e ma dele ka nin fo anya buna ba fa ko a ko tigi ye mogo de faga abe boda de nyina yere tubu ba alai ako min fule kan ne nyininka sisa nin ko na ye mogo faga be dume jahannaba ala ta ka tubu mina nin ba fe kata mogo de faga koy nin ma fote abe ta tigi faga jamani sigile do wulila kata cey no fe kata sege atara soro buraba sa ye min fo de sabati de be cela ja tumba fe kata mogo de faga donc doni ke baw ka fataw be bo nyugon koro ani ya doni ke baw be kuma do fo ya abe kuma do fo ya don nyana kwa ka kuma ba ke ka nyugon ngule ayi abu fo ni do yoro ni la hala do de mogo ko koro si doni ke baw ka kuma wala de abe kuma do fo jo yoro do la ya fo ni sababu do de abe kuma do fo jo yoro do fana la ya ba fo ni sababu do de donc buna basa ka kuma fulay be fara nyugon kan ni jogo de la voilà buna basa ko ni ye mogo faga ni aya min fule ni nya ko ni tubira ala bi ka tubu min ite dube jahannaba kono fana aya fo yoro mi ko aya ma tuse ni mogo ye mogo faga la ti ka tubu mina ibe dube jahannaba kono o fora mogo de atumba fe kata mogo de faga ayen ni fa pura kanata tigi faga min ye mogo faga ka koro o nana akoy ka tubu be min ala be yafima subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka sani salli wala wakati kase inshallah ñinin kalim min ke alqurbani kabato fenke ki gere alala puro ka jiya nafa do ñini ale tara habila ni qabila tafo kulu ye bato fenke kata alama ku yere gele alama cogomi yala be daga hada madem fana ka bagando kantige alaye me eye bagayin kantige alaye pour alaka garjege foni do dima ube denko de bila ka dendima ube musoko gele yare makika musoko noya yala be daga ka bagan kantige ningan ya kamawa ale kala nyini ninde bo doni ke bawu ya yira anga silamiya sariyala fingo fenye batawde kantige lew ebe nonun ke ki bisukun kala ku ke ala kelempewde kanu ke jinya nafa ne jinya entre nyini kama me uketo alaye ibe ala deli ni ka baranyumay ifule ka kantigeli minke alay ki bisukun kala alaye iye dusukun kala minke ka kantigeli minke alay ne dusukun kala minya ala deli no waye ka barade parce que mogo be se ka tawassulu ke ni ka baranyumay anyo misaliya ke mogo saba min do na kulugon kono kulungon da tugura udala aw ko fuyi te se kan bonne na fonnanya ala deli nan ka baranyumay doy ka baranyuma doye bange baga bato de ke ka dusukun kala ka bangu bato ke ala kama ay ala deli na ka bange baga bato ntigi ala nka bange baga bato mi nyaake ay ala jati de kama ambe gele ya min nambu akulu do chira kabo kulula wo bora me utese kabo fulana akontigi ala ne fana ye nyuma min kiye kan yere mina kabo haramuma mbinanke de muso de tumba kadinye kateme jiya muso peka nya nyini jene ya lande serala sangele mando nana manana debe nyini fe nye dinare kemeni muganta kadama sanu menko nete seki demene fonye femi nyini fe har do de benela nka je ino fe anka jene ya fe ni sonno ma sanu fule ni ma so manta dima de gummi be muso inka sonna nye dinare kemeni muganta aya yere bila nyefana tuma mi shigira a shen fulani nyogonce limaniya be muso dusukun harbiya ko ya abdallah ittaqillah wala tafudu al khatima illa bi haqqiha akwala ka jo siralanye kanin ka bogo tigini ya wuli ni furti nike akotuma mi muso nyen ni fo nguli lan taraba suranya to ati ko min ta fede harbiya kanu bin dusukun kono mi alaye sirenya donnin dusukun kono nya toy alakama e wonye sanu dama fana nye sanu to abolo ntigi ala na yasru ne ninke e ala kelempewde kama ambe gele yammi nay kam wala do farla woka mi utese kabu aw sabana ko ntigi ala
ako ne fana tun ye setigi de n bɛ mɔgɔ bila baara de la k'u sara don dɔ la don nana tile tilancɛ la n y'a bila baara la baara bannen minnu ye tile mumɛ baara kɛ n y'u ka sara dafalen d'u ma ale ye baara ta tile tilancɛ de la ani sara min ka ka tile tilancɛ sara n y'a ta ka d'a ma a jɔra la a bann'a la a dimina a taara ka t'u bolo ayiwa a ka sara in ne ye kɔmarasi kɛ o de la ka jago k'o de la ka nafolo caman sɔrɔ don dɔ la dɔrɔn a dɛsɛra a nana a ko karisa n ye n ka sara min to i bolo n ka sara di ne ko a ma i ɲa bɛ ɲaamɛla ye i ɲa bɛ misi la i ɲa bɛ ba la i ɲa bɛ jɔn la nin bɛɛ y'i ka sara de a ko ala ka jɔ kana tirinko kɛ ne ɲɛ sa n ka sara di n bɛ ta a ko nin bɛɛ y'i ta de a y'a bɛɛ ta taara n'a bɛɛ ye a ma kelen to ye ala ni ye nin kɛ e ala jati de kama an bɛ degun min n'an bɔ a la kulu farala ka bɔ da la u bɔra ka taama wala dɔɔnikɛlaw ko i ka kantigɛli i ka baga kantigɛ kɛ ala kama baga kantigɛli kɔfɛ i bɛ ala deli min kɛ i bɛ ala deli den min na i bɛ ala deli i ka muso ko min bɛ nɔgɔya a b'o k'i ye mais n'i ye bato kɛ kantigɛli fɛn in kɛ diɲɛ nafa de kama i bɛ se ka taa don aya in kɔnɔ man kana yuridu hayata dunya wa jinataha nuwaffi ilayhim amalahum fiha وهم فيها لا يبغسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وهبط ما صنعوا فيه وباطل ما كانوا يعملون هذا ما دين كان بطوني لا غير كوكي نجيان نفاني نيني إبسي كوكي ala kala dusukun kala silen kɔfɛ ala bato kɔfɛ ala ko kɔfɛ nka nin wɛrɛ min ni nafa wɛrɛ min b'i bolo diɲɛ ko la i b'o fara a kan mais kana bato kɛ ni diɲɛ ko senbolo ye dɔɔnikɛbaaw ko n'i y'o kɛ dɔrɔn i bɛ don nin aya kɔnɔ u ko dɔw fana a bɛ se ka don a bɛ se k'i lase k'i sama ka taa fulankabuya fitinin fana ma wala baara ala bato bɛɛ bɛ kɛ ala de bato in kɛli kɔfɛ ala ye i ka diɲɛ ma ko ni i ka diɲɛ haju min bɛɛ b'a ɲini ala fɛ ko kisaaso fagali la ko kelen kelen b'a la silamɛya sariya laban ko kelen kelen t'a la fagali kɛra cogo min an b'a tigi faga o cogo de la fo n'a y'a sɔrɔ a y'a tigi faga cogo la silamɛya sariya tɛ jɛna ye an ka mɔgɔ faga o cogo la de wala an t'a tigi faga o cogo la maana ni mɔgɔ ye mɔgɔ faga a ye muru de da a kan na k'a kan tigɛ ka faga ni an fana ye kiiri tigɛ a sabatira ka n'an ba a faga an bɛ muru di mɔgɔ de ma o k'a kan tigɛ dɛ komi a ye nin kan tigɛ cogo min o kɛra de yahudiya a ye muso dɔw faga ka a kun da kabakuru ka kabakuru wɛrɛ ta k'a kun ci sanu minnu b'a la k'a ka sanu ta kiiri selen cilen ma a k'u ka yahudiya in kun da kabakuru kan k'a kun ci i ye mɔgɔ faga cogo min an b'i faga cogo de la fo n'a y'a sɔrɔ ale bɛ mɔgɔ in faga cogo min a ye tasuma de don a la k'a jani an ka sariya kɔ an kana mɔgɔ si kana lajabali ni tasuma ye ni tasuma tigi tɛ na ale ye mɔgɔ jani de a fagatɔ a ye tasuma de k'a la ka jani ni anw bɛ ale faga ale ye ala sɔsɔ k'ala kota ka haramu kɛ nin faga cogo la anw fana t'ale faga o cogo la parce que silamɛya sariya y'anw bali an kana mɔgɔ faga cogo la mais an bɛ marafa kɛ k'a faga ou an bɛ bamuru kɛ k'a faga o sinon ni ayiwa o cogo tɛ i ye mɔgɔ faga cogo min n'an b'i faga an b'i fana faga o cogo kelen de la mun bɛ olu bɛ dugu la an kɔni ma taa kanu san saba olu bɛ dugu la jɔbato bɛ wa jɔbato don o bɛ don bila don dɔ la o jɔbato bɛ yen mɔgɔ tɛ wa mɔgɔ tɛ baara kɛ bon nin ye kuma min fɔ dɔrɔn ko olu ye hijira de kɛ ka taa sigi dugu dɔ la u n'u ka masaw u ye hijira kɛ ka taa sigi dugu dɔ de la pour u bɛ se ka ala bato ye cogo min
ko ja o dugu in fana wulu ye hijira ke kata dugu min na u y'a sɔrɔ bɔli bato bɛ i tɛ se ka silamiya kɛ ka bange u bɛ misiriw datugu misiri ni ko i bɛ salli misiri kɔnɔ i bɛ misiri datugu ko i tɛ salla kɔnɔ bɔli bato de bɛ don de b'u bolo bɔliw ka don de b'u bolo n'u bɛ ɲɛnajɛ k'o la ka bɔliw sɔn bon ko olu tɛ se ka to o dugu in na mais olu ka masaw baw ni faw tora dugu in na ko olu tɛ se ka to dugu in na olu sagira ka na ko olu baw ni faw ko n'i nana dugu la silamiya tɛ ko e de bɛ sabati i ka silamiya sinsin i ka kɛ sababu ye silamiya ka don dugu na ko olu ko o kalan tɛ olu la kalanbaga de n'i ko n'i sigira yɔrɔ la i bɛ se ka mɔgɔw wele ka mɔgɔw yɛlɛma mais olu ma kalan olu tɛ se ka mɔgɔ yɛlɛma ko o la an bɛ kɔnɔnajɛya jumɛn kɛ olu ye ale ta ye nin de ye e ye kow fɔ cogo min n'u sabatilen b'o cogo de la i y'a dɔn ko ka taa hijira kɛ n ko hijira kun yɛrɛ n'i bɛ dugu la i ka silamiya jɔsen bangalenw n'u tɛ se k'o kɛ dugu min na a wajibira o kan i ka bɔ dugu na i ka hijira kɛ ka bɔ dugu de la silamiya jɔsen bangalen ye jumɛn ye dɔw b'a jate minna dɔw bolo silamiya jɔsen bangalen de bɛ salli n bɛ su n bɛ segin ka jaka bɔ nin bɛ nin kɛ yɔrɔ min n bɛ nin kɛ jamana min na dɔrɔn silamiya jɔsen bangalen b'u bolo la i ma faamu silamiya jɔsen bangalen dɔw ye ninnu ye mais silamiya jɔsen bangalen yɛrɛ ye mun ye al amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar ka mɔgɔw ɲamara ni ɲuman nin ye fulankafoya de ye a y'a bila nin ye bidiya ye a y'a bila tawhidi ye nin ye a y'a ta sunna ye nin de a y'a ta silamiya jɔsen bangalen filɛ nin de Sheikh Salih Fawzani ko n'i tɛ se ka nin kɛ dugu la a ko i tɛ se k'i ka silamiya jɔsen bangalenw kɛ al amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar o de ye silamiya jɔsen bangalenw yɛrɛ fo bangalen n'o tɛ se ka kɛ yɔrɔ o yɔrɔ e bɛ o yɔrɔ la i tɛ se k'i ka silamiya jɔsen banga i kan ka hijira kɛ ka bɔ yɔrɔ la de wala na u taara nin dugu min na ni bɔli bato de bɛ olu de bɛ misiriw datugu aw tɛ se k'u ka bɔli bato in bali k'u bila ka taa tawhidi ma aw tɛ se k'a ka misiriw dayɛlɛ ka salli an bɛ min fɔ aw ye a bɛ se k'a ka salliw kɛ yɔrɔ min a bɛ se k'a ka sunw kɛ yɔrɔ min a cogo la a bɛ se k'a ka weleli kɛ yɔrɔ min a cogo la ka mɔgɔ ɲamariya yɔrɔ min ka mɔgɔ bali kojugu la yɔrɔ min a ye bɔ nin dugu na ka taa yɔrɔ de la mɔgɔ tɛ hijira kɛ ka taa nin dugu na bali nin dugu masina e y'a fɔ cogo min dɛ n'a b'o cogo de la wajibilen b'i kan i ka hijira yɛrɛ de kɛ ka bɔ nin dugu la ka taa dugu wɛrɛ la a wajibilen ko nin dugu sugu yɛrɛ ka hijira de kɛ ka bɔ yen ka taa dugu wɛrɛ la i bɛ se ka to yen kelen de n'a y'a sɔrɔ e y'a fɔ cogo min e ye dɔnnikɛbaga ye al amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar i bɛ se k'o kɛ i bɛ se ka mɔgɔ ɲamariya k'u ka tawhidi kɛ u ka suden ka sunnata i bɛ se ka mɔgɔ fatanya ka bɔ u bɛ fulankafoya ni bɔli bato min na i bɛ se k'u balala k'u wele ka bɔ o la n'a y'a sɔrɔ i bɛ se nin na i bɛ se ka to dugu in na i tori dugu in na silamiya masalaha b'a la mais n'a y'a sɔrɔ e tɛ se ka nin kɛ dugu in na a wajibilen b'a k'a ka hijira kɛ ka bɔ yen dugu min n'a bɛ se k'a ka silamiya jɔsen bangalenw kɛ a ka taa yen